بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثره وسلك طريقه إلى يوم الدين بالمسلم وعمي على تنتو كعلى بركة كشين النعمة أمو تشامن دلي مسألة في أكاتي أنكتي كمحمد صلى الله عليه وسلم أنا سودنغونا كصاحب السنمو أني ما منيو سيندا نونا كالا دقي لا دقي تكونيمانا فكتا سي سرادوما لا كان سرو أو جمالا ولا أنفلي كني مينكا على بركة كني دودو تشويا دولا parce que ni kene min filɛ nin ye a sigila ɲɛji tɔ dɔw olu ɲɛji bɛ se ka cɛ cogoya mun na kene in sigila n'o hakilinaw de a n'a ɲɔgɔnnaw wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye o de kama alakira yɛrɛ sallallahu alayhi wa sallam huwa afdal man i'tana bil aytam wa hatha ala kafalatihim prophète cidenba in ma si tɛ yen maa mun y'i mago don yatimɛdenw na ka tɛmɛ alakira yɛrɛ kan sallallahu alaihi wasallam wa a ye lasuli kɛ fana yatimɛdenw ka jantow la k'u ladon o de kama an b'a ye alakira sallallahu alaihi wasallam n'i y'a lajɛ k'a ka histoire lajɛ an b'a ye a ye muso caman furu o muso caman furu in bɛɛ lajɛlen kun tɛ musoko ye a bɛɛ kun t'o ye a caman furu in n'i y'a kun lajɛ a caman sababuya de ye muso minnu ni denw b'u fɛ k'u ta k'u ladon k'u denw ladon k'u ɲɛji cɛ k'u denw ɲɛji cɛ sahaba musoba dɔ bɛ yen ale ka kibaruya la a ka furu kibaruya la an bɛ nin mɛn a la ka caya n'o ye Umu Salama ye o la an k'a dɔn k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam a yɛrɛ fɔlɔ y'a jija a la yan'a ka maaw bila a la o la n balimaw nin kuma n'i ko k'i b'a fɔ waati t'an na bɔ k'a fɔ nka an k'a lajɛ masa Ala yɛrɛ ye ko in a y'a bila minɛn juman kɔnɔ a n'a y'an wele ka taa yatimɛden lamɔli ma ni paraya juman ye paraya fɔlɔ Ala ye aya dɔ fɔ o aya in a b'a to bɛɛ lajɛlen k'i bila yatimɛden fa pilasi la a b'i kanto kuranɛ kɔnɔ وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا كم موكسرا ما منوني أو بيننا ما يلا منون فاو فاتورا نايا سورة إدتو يفاتو بغاي famin bana na ya sɔrɔ e de tun ye o ye i taara ka denmisɛnninw to minnu lafulen don u tɛ se ka foyi kɛ u yɛrɛ ye i bɛ siran u kan siga t'a la o la Ala k'i ma khafu alayhim a ye siran u kan aw ka siran Ala ɲɛ aw ka ɲuman fɔ o la maa min ni ale fa banna ale fa de fatura a tun bɛ se ka kɛ e ye o la i ka miiri ka ko in bila o minɛn in kɔnɔ ka tasi a la kɛ n yɛrɛ ye baara don a b'i kanto an ye aya wɛrɛ la wa yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khayr wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih ولو شاء الله لأعنتكم كو محمد بن ينينكا كبو يتيمدين كبارو يما
yatimɛden parce que tellement que alakira sallam a kumana yatimɛdenw ka lahalaya kan k'a gɛlɛya kosɛbɛ sahabaw siranna fo dɔw y'a essayer ka yatimɛden ka dumuni bɔ a da ma a bɛ si a da ma a bɛ nin k'a da ma ala ye nin kuranɛ aya in de jigin sa o lahalaya in k'o bɔ yen k'u bɛ ne ɲininka ka bɔ yatimɛden ka lahalaya ma ala ko a f'u ye ka ɲumanya kɛ u ye o de ka ɲi o de ka fisa ka ɲumanya kɛ u ye o de ka ɲi o de ka fisa wa aw n'u ka ɲaami ɲɔgɔn na ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka si ɲɔgɔn fɛ o de ka ɲi wa i k'a dɔn k'a fɔ n'a ye ala diya yatimɛden a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'a ye ala diya a bɛ se k'e bila a kɔnɔ wala ninnu ye miiriya dɔw ye i ka tasiya kɔnɔ i ka miiri a kɔnɔ i ka leçon sɔrɔ a kɔnɔ wala alakira sallallahu alaihi wa sallam a y'i kanto an ye hadisa kɛnɛma na ana wa kafilul yatim kahatayn fa ashara ila alwusta wasababa ko ne arjana kɔnɔ ni ni yatimɛden tɔbɔtɔbaga a kɔlɔsibaga a ladonbaga k'a b'i n'a fɔ nin tɛgɛdenkɔni fila in camancɛ ta ani jagamasiri n'i bɛna kankari da maa ye i bɛ to ka min kɛ tan o de ye sababa ye a y'a kɛ tan k'u fila bɔ ɲɔgɔn na tan walasa i k'a ye k'a fɔ écart ba t'u ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɛ fɛ k'a kɛ alakira sigiɲɔgɔn ye sallallahu alaihi wa sallam arjana kɔnɔ i jija i k'i madon yatimɛdenw na i k'u kun munu mɛnɛ i ka kumakan ɲuman f'u ye i k'i hakili to u la i k'u ladon o de hɛrɛ ye o de ka ɲi maa si tɛ jɔyɔrɔ in maa si t'a laɲini a bɛ maa sɔrɔ lajarabi de kɔfɛ o de kama alakira sallam na nin fɛn min filɛ nin ye a bɛ maa sɔrɔ ala ka lajarabi de don maa si ka laɲini tɛ n'a ye maa dɔ sɔrɔ e k'i hakili to a la n'i hakili to maaw ta la ala bɛ maa bila maa b'a hakili to i ta la an b'a ɲini masa ala fɛ yatimɛden ninnu minnu b'an bolo ala ka dɔn nafama di u ma u kɔlɔsili ani musaka minnu b'a la an b'a ɲini masa ala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka sejan ani kɛnɛya ala k'o di an yɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma ala ka labanko ɲuman d'a ma an jɛɲɔgɔnkɛ ani an terikɛ n'o ye Sheikh Harun Gaku an bɛ dugawu k'a yɛrɛ fana ye ala ka kɛnɛya d'a ma ala k'a lafiya baaraba min n'a ye i jɔ a ɲɛfɛ an b'a ɲini masa ala fɛ ala k'a ta fanga di a ma barakallahu fikum jazakumullahu khairan